On est Kidal Tatasma de là. Tasmana. L'armée a lancé plusieurs offensives contre les terroristes, appuyées par les troupes des pays voisins. C'est Kidal qui a la réalité d'Odi, quoi. Tiens, des cas Kidal, quoi. Tiens, qu'elle est. Et Tchadion de Koumé, Aguelok, Ber et Aguelok, Kidal Antisalit. On met Tchadion comme mode d'opération. On voit quel est le système. Bibi na billahi officier au club là. Ni terroriste est tiré, ni sur ce qui est tiré, à la marfa tu te bado. Moi makima, comme aller terroriste ben on a taille mola. Andon me yona. Ani, on me janfa de kono. Terroriste qui était mal là, bali terroriste me kalondane. Qui dans les récupérations amora tient chama kalama. On a vu anye tient chama donc pas. O do it me. Moussa yani be se aglop man. Il veut se couler d'homme, couler du droit fait. De par là, quand je pense que Assimi a prévu à Bakono, a prévu mon tchata. Quand Koulou Kona dans la Bakono, il faut saut. Ça te dit Bakono, télé Bakono. Camion Mouam, c'est la déchargement de couler au Bakono. Au Mala. Au Mala. Camion Mouam, comme c'est la déchargement. Il y avait toutes sortes de terroristes dedans, même les Syriens, même Boko Haram, quand on a pris Kidal, Bola Tinubu et Assimi voulaient féliciter au nom de tous les pays qui sont sévis par les séquelles du terrorisme. Boko Haram Mouami, Chouira Koulé, on a cette tour. Donc, même Assimi, d'une part, a servi d'autres pays. Nous n'avons pas guerre, mais officiellement, moi, je suis téléphone à Mali. C'était une autre réalité. Il y a quelqu'un qui ni Dien Touroussi Babé Nyon sur Kidal le Koumou. Kidal le Koumou, réalité already. Donc la prise de Kidal, a Kara Farfaray, a Kara Fémoré Mourou Signimi. On a vu. Et j'en ai tiré qui a souffert, à Golok que les combats qui a souffert. Après, à 122 km, 120 km d'Aguelok, armée Serata. Après, armée déviera parce que Serata Koumé, même ta Kidal, pour que nous serons minés. Donc, où est-ce que miné quand la trancher ça va baisser. C'est moi qui au blanc ni c'est moi qui cater l'album ou be pel bom ka denesi ou bomi donc au koro jamana wala matériel black na ou de me ka dengo aussi ka trancher aussi et on était obligé l'armée a fait une semaine juste pour parcourir 70 km on obligé ka sera détourner ka ta mou au lieu de boulot amena sera fama djibo fait. Et sur la CIA est Tingandiadi. Wallahi. Ni ma mali sur la CIA, il faut aller rebetigir là. Il n'y a pas de là. Il sait qu'il est clé. Où il y a tranché, ça va dessus. À trancher, qu'il y a des 6 mètres. Donc, il faut que même si on était obligé de faire à des kilomètres encore. Mais au combat, c'est fait. Sous mon boray. Il faut d'affaires mogo yo ko tout ga chou compter ça ne mogo be ministre inventaire de là ne mogo be ministre à audit de là oni me son ga audit que ministre mission ka kai ka fo contingent mun na aw du fa fani sur si fa na begiga sur si nombre de ka to afficher nous ya ke dongo do ni oni ko ma ban mais comment d'able réseau il y a sur si liste di kina nana ani go sur si hakembe kan romina il ka liste di angalaje c'est chou chama la trésor en fait. Donc on peut dire que c'était des pays des alliés. C'était la guerre des alliés. Guerre des alliés de Koundou. Parce que moi, je suis une famille. Et il veut pas Tchad. France a base arrière, par exemple, France a base de Tchad, où il a beaucoup d'infectés arrière. Au base de Moukoumbe, quelqu'un me dit Tchad, Kana Niger, Bazoum Medaille, quelqu'un me dit Témé, quelqu'un me dit Tami, ou bien dit Kana Tchadien sort, position avancée là. Tchadien donne une position avancée là. Aguelok, Tchadien Koumbe. Kidal, Tchadien de Koumé, c'est-à-dire Tchadien de Koumé. Choukele, Mali armée a lancé à peu près 200 euros au bi, à eau de bi, c'est-à-dire Kanka. Combat Guélalé. Parce que le combat Guélalé, c'est même où on a replié qui est c'est-à-dire Kaneka, ou Douro Koumé Yéni. Djombe, Tchadien de Koumé. Combat Guélara Koumamina, Tchadien va sur Kambla, ou va sur Camp Pilonné, Kamboumad avec les ou-descents, et BM21, ou va le Woloko, Bolivia Machinda. C'est juste aller engin des canaux, il va fliffer. Quand il y a Kidal Tatasma,
o doni billahi cɛw kumara su kura kɛlɛ gɛlɛyara su b'a la ka bin à 2 heures du matin mugu kan kungo kɔnɔ fo ka kungo kalaya 5 heures 4 heures ka taa 5 heures la tchadiens ye kan bila on a vu où me fait qu'on tester où wa dans wala kala il dit la kanemi une mission onusienne contre l'armée régulière ça va bien mi dien dugu jumena ni kumara ko ni galoye o ko ta ngali keto a kan sara shimadini combattre agelo kum ni combattre mais o sa ke todi une mission onusienne anye kandaw mais ni yoro nu be ko position avancée pour que angati kidal ni be ka armée la retardé avec faut mako des actions retardatrices c'est ni be ka empêcher angati kidal. Donc, nous avons Kidal bi sans clé. Kidal tarata suma de la. Asimi kalkane do ko jamana sibiri nyakila te jako. Agelo ki mali armée ka souvenir le symbole de do. Ou yanga sorosu da ku kanti agelo bi. Makuma ni agelo bad lieutenant bad nyame kakra capitaine yana kunasa. Mais lieutenant bad ne ba do lieutenant de la. Abi bindo mina. Quand il attaqué domina au dom, il y avait 2 officiers intégrissif fla do mun dona ani mun do anga armée la amoko fla be borani beji fla mun kumbe u borane arnuru fla mun ba san fo u borane adon chewu combattu mali sorofu ye keleke fo ka tout comme munition labamba moko ba fo ko renfort fla renfort be binan biskal ko ni sema moko ye en attaquer u ka bara folo mi kan ga pilon gushi anga centre d'information anga communication me ka woro bo gauche no gauche anga communication be brouillé on est obligé ka temeni 3 AD ou bien canal subater ame temeni François Katalkidi donc anga convoi be temeni sala fait ou ba bedo convoi folo mi tara o binan biskal kono ara for flana mi tara o binan biskal kono donc coordonner GPS ou ba bedo tu sais que ala mali bo fem na ni nge dugu duga be to ala janfa nga juguni janfa be o jien ka janfa ni oni yɛrɛ doni kama parce que français mission glan qui dogo oni kɔfɛ donc a kena fɔ jien bɛ ka financer ka fran jien wari de bɔ ka mission glan ka di français ma tɔgɔ de b'a la ko MINUSMA nana mali kama MINUSMA mana mali ka hɛrɛ kelen kama MINUSMA nana yɛrɛ de kama une mission d'échec une mission où le bilan est 0 de pas la ka jien dans mission onusienne bɛ ban de ko ko warima sɔrɔ bɛ financement jɔra mais mission onusienne ka jɔ pour manque de résultat a kɛra MINUSMA de wa dafe dugu in bɛɛ b'a kalama parce que fɛn dɔ bɛ sɔrɔ fɛn dɔ bɛ dafe dugu ninnu na aw t'o dɔn quoi Tchad ka sɔrɔsiw ta kan Tchad sɔrɔsiw tun bɛ dumuni juru ta dumuni kan ne de bɛ ka kuma f'i ɲɛna u tun bɛ minnu tun bɛ mission kɔnɔ n bɛ ka kuma de f'i ɲɛna nin bɛɛ tɛ nin dɔn dɛ munna u tun bɛ dumuni juru ta parce que u ka chef d'état-major Damiba tun b'a kɛ o n'i bɛ mission onusienne na $2300 de bɛ d'i ma mais i ka jamana fana b'i ka salaire a b'a a multiplier par 2,5 donc ou bien toi qui mission onusienne na ni be son i ka salaire min be u yɛrɛ b'o ta farafina ministre de la défense caman bɛ balo na wa farafina chef d'état-major caman bɛ balo ni wari de la donc u b'u ka mɔgɔ bila ka taa n bɛ misali d'i ma Tchad kun ye 2000 et quelques o 2000 et quelques a bi kun na multiplié par 500 000 francs par mois donc chaque fin de mois un seul ministre pouvait recevoir 200-300 000 francs sur ka wari la parce que MINUSMA yɛrɛ kun bɛ wari di ma i b'o dɔrɔn ta. Ça fait $2300 environ. Donc, il y a des salaires qui doublé qu'à 10 mois. Maintenant, chef de l'état-major ni ministre du Bokla. Donc, ni chou kera à tout toro, ni ça kera à tout toro. Nos sanglins d'affaires, on va oublier. On va mourir autour de tout ça, on sait qu'on fait qu'à avantage ou ta. Donc, mission onusienne, c'est qu'elle est bankama. Parce que, nous, on a discuté qu'elle est fort, qu'elle est ban, ouati. Au lieu d'arriver avec qu'elle est là. Il me dit même il y a un élément d'eau au tchété même de mission onusienne na kaba ka ko supérieur te dota ka warla o té farafina kono té até mission onusienne et business de sabe wuta oro pakay di donc to bu ben bekala ma kay ka fo bo na bordel le semi anga jamana ko parce que mission mindu ibika bal sa yere iga jamana ba ka bal boare aba kelke memba ko oni ba warda arabu sam o balu de ko meta ka kala ta di mo ko atani carburant ka taa d'u ma kungo kɔnɔ donc u nana ka terrorisme installé teni de Kidal u ye terrorisme déplacé kana fo centre la mais a bɛna ɲininka k'u bɛ information bɔ min non ONG dɔw bɛ yen olu financelen do par par Suisse et la France par la Suisse et la France o ONG dɔw bɛ yen olu de bɛ taa aw ka jamana ko enquête ɲɛ b'o enquête kɛla ninnu na olu de bɛ rapport ta k'a di ne ka téléphone olu bɛ rapport ɲɛ bɛ enquête kɛla ninnu olu bɛ dugu réalité ta k'a di i ma ye Niger ye a ka ONG fila ka activité suspend
ONG ye kojugu ONG ni ma ONG source faamuya ONG to ONG mun financer kojugu baw de mais e bɛ se ka sɔn cogo di ONG min bɛna ka na jalaw kɛ dugu kɛlɛkɛla fila ni ɲɔgɔn cɛ armée tɛ yen foyi tɛ yen mɔnɔ tɛ s'olu ma donc aw bɛna o yɛrɛ ɲininka ko n'u bɛ marifa bɔ min u bɛ financement bɔ min u bɛ financement bɔ min mɔgɔ dɔw de bɛ kungo kɔnɔ minnu bɛ taa k'u bɛ taa mɔgɔw labɛn olu de bɛ ressources d'u ma olu de bɛ moyen d'u ma olu bɛ marifa d'u ma olu bɛ carburant k'u kun olu de bɛ fɛn caman k'u kun donc ONU tɛ ka jamana kan abada n'a ma rapport minɛ ONG la a bɛ enquête minnu kɛ yanni ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ jumɛn bɛ yen u b'a fɔ bon justice kɛlɛ de bɛ yan foroko mankan de bɛ yan jiko mankan de bɛ yan u b'o rapport de ta k'o exploiter mission onusienne fana bɛ taa n'o rapport de ka taa a bɛ t'o conflit de dégénérer mankan min b'i fɛ yen dɛ a bɛ rapport min dira ale ma i bolo ko ONG nani de bɛ ONG mani dɛmɛ dɛ ONG bɛ na ka n'i ka réalité de ta ka taa n'a ye n'ale y'o ta ka taa n'a ye maintenant ale b'o di wa kɛlɛ de ko fɔ wa terroriste bɛ don i ka jamana kɔnɔ n'o de terroriste b'i profiter injustice fɛ a b'a profiter sous-développement fɛ wa kan ka mɔgɔ mɔgɔ kɔtante a b'a bɛɛ dɔn donc Kidali kɛlɛ o de woyora ka jigin centre la Kidali kɛlɛ o de bɛ Aguelok Kidali kɛlɛ de bɛ Safula o de bɛ nord la o de bɛ sud la o de bɛ Mali fan bɛɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye k'aw la retenu ni fɛn dɔ ye walasa aw kana se Kidali parce que aw bɛ ɲinɛ min kɔ Mali Burkina Côte d'Ivoire Sénégal a bɛ France kɔnɔ k'ale de ta y'aw ka territoire ye o dugukolo foyi tɛ anw bolo min yɔrɔ dɔ papier tɛ France bolo n'i ye Mali ta k'a lajɛ Maliyɛn bɛɛ ka taa la loi du 10 janvier 1958 il y a beaucoup de parties des régions du nord France kelen bɛ ka papier kɛ min na k'ale ta de don donc e de bɛ o kɛlɛ nkalon di an ka kɔrɔnfɛla ko kɛlɛ semanko kuma ninnu bɛɛ ye nkalon u b'a ka jamanaden dɔ de bila ka kɛlɛ kɛ pour que ka terrain récupérer k'a bila u yɛrɛ ɲɛ u filɛ Côte d'Ivoire u ye camp d'entraînement fila dayɛlɛ Côte d'Ivoire ka taa vers Wojine u bɛ ka terroristes entraîner o terroristes bɛ entraîner mɔgɔw bolo ko terroristes bɛ entraîner ko pour que ka na Mali attaquer ani Mali attaquer tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ foyi la u bɛ ka terroristes ninnu attaquer pour que don n'a nataw la ni anw ta banna u bɛ terroristes yɛlɛma Côte d'Ivoire donc France cɛw de fɔ ka vidéo la ko on va se faire appeler chaque fois France bɛ na ka na terroristes wuli i fɛ walasa k'ale wele donc i bɛna ye k'a fɔ san wɛrɛ kɔta ni kɛlɛ wulila Ivoire fana bɛ appel bila France ma donc n'u y'o kɛ u bɛ taa o mɔgɔ kelenw de bɛ taa Togo o de bɛ taa Benin o terroriste kelenw de bɛ taa appuyé par la France wa ale France kelen de filɛ ka moyen fana d'i ma k'i yɛrɛ faga donc désormais a ye erreur min kɛ Mali la a b'o corriger il n'a plus besoin de passer par les élections pour que ka président sigi mais a bɛ kɛlɛ de bi kan pour que k'ale ka armée wele parce que ale yɛrɛ tɛ se ka armée kɔrɔ u ka entraînement fɛn o jinɛ nin u bɛ entraînement na terroriste bɛ entraînement fɛn mais mɔgɔw bolo non k'u bɛna Mali déstabiliser non u bɛna taa ka taa vers dans le golfe de Guinée la u bɛna taa ni yen sisan ka taa vers Ghana e ma ye Alassane ni Ghana président ye alliance dɔ k'u ni ɲɔgɔn cɛ accord dɔ k'u ni ɲɔgɔn protocole d'accord dɔ k'u ni ɲɔgɔn cɛ n'aw m'aw yɛrɛ armée a bɛ fu de la en tant que aw ka défense structurée don ni tubabu ninnu ma fo ka diɲɛ wuli aw tɛ lafiya terrorisme kuma ye nkalon di Mali lafiyara Mali ta na Ala sɔnna ma o bɛ ban parce que renfort bi Assimi a pris une nouvelle disposition a des outils sécuritaires courants à centre là et qui va beaucoup marcher certainement na Ala sɔnna ma a bɛ marcher. Aya pour Mabel Diawara an ye Kidal a kun fɔ maintenant a bi an bɛna fɔ an bɛ don min na comme bi Kidal a du kɔnɔna a alentour a bɛ cogo di. Kidal du kɔnɔna ye alhamdulilayi tare don an bɔra Kidal le commerce ça va tout va très bien à Kidal fɛn bɛɛ b'a ka cogoya la fɛn kelen min gɛlɛya bɛ Kidal o ye denmisɛnnin minnu bangera 2014 o problème bɛ yen. denmisɛnnin minnu bangera 2013 2014 olu denmisɛnninw bangera k'a sɔrɔ Azawadi ko kuma de bɛ yen donc halisa a b'o denmisɛnninw kunna k'a fɔ u tɛ Mali dɔn olu bɛ Azawadi de dɔn donc dɔɔni de don denmisɛnninw bɛ lafaamuya parce que MINUSMA kun kɛlen bɛ ka wari mɔgɔw de former Kidali musow bɛ former comment u b'u ka hakɛw ɲini cogo min na cɛw bɛ ka former la gestion de l'État o ONG de fana tun bɛ yen minnu bɛ ka Kidalikaw dege jamana yɛrɛ u ka jamana bɛ mara cogo jumɛn ka kɛ tan donc moyen caman kun donnen don kan. Donc, denmisɛnnin dɔw bɛ yen Azawadi ko de b'olu kunna denmisɛnnin minnu bangera 2013 2012 et 2014 maa dɔn y'a fɔ denmisɛnnin caman de bɛ yen min bɛ yen bi hali sisan olu bɛ lafaamuya dɔɔni ka taa donc Kidali bɛ yɔrɔ min na ko bi gouvernement tɛ se ka taa ni formation académique ka fɔ ko école ka dayɛlɛ Kidali i n'a fɔ première année deuxième année troisième année non Kidali mago bɛ formation modèle de la parce que denmisɛnnin dɔw ye san 10 kɛ o tɛ se ka taa école la n'i ye san 10 fara san 10 kan o ye san 20 ye. Bon, moi, je suis 100 ans à ce que je suis dans 100 mois. Pour ça, je suis 5 ans quand tu as 6e quand tu. Donc, il faut que le centre de formation professionnelle de Kidal Kidal au Chamon. Pour autre chose, nous une mission de centre de formation professionnelle d'ailleurs pour y. Ou bien c'est que bola bara min kala, kuto bara la ka donner sur le yere. Donc, Kidal politique, ani yoro politique de killing. Ou quoi politique c'est propre maintenant à eux-mêmes. Ça fait où y a la réalité de Rome, quoi politique de glan katatini. A kalango be togodi. Min ye kalan de formation ministre de l'emploi et tout ça voilà ministre de l'emploi et tout ça parce que quoi école ni éducation les n'a don ɲɔgɔn na
ça veut ça absent que tant de bidi me kata école là mais il a bala baga be bunyani école donc formation académique sera marché qui dal ni wakati là faut dem sen mun balku yara ou ka do kalan ka do don ka soro donike mais ou tsa beaucoup de temps me perdu 6 ans 7 ans c'est moi qui dal détruire de quoi ça veut c'est moi maintien qui dal comme c'est trop quoi ou yɛrɛ denw bɛ Maroc kalan na u denw bɛ Tunisie kalan na u denw bɛ France kalan na u kelen bɛ ka taa fantandenw de nɛgɛ ka taa wari minɛ u tɔgɔ la wari min donna Kidali la a tɛ se ka lakali san 2010 2011 k'a tɛ to fanga la 513 milliards o de mobilisera ka don Kidali la pour 39 projets 513 milliards a projet kelen ma se ka waleya n'i y'o k'i bɛ ni projet de développement ye sema mɔgɔw bɛ taa sira da ɲɛ k'a mɛn u tɛ fɛ yɛrɛ dugu ka développer mais olu yɛrɛ denw bɛ sigilen don du wɛrɛ la kalan na mais u bɛ taa wari ni fɛnw minɛ tubabuw la chaque fois jamanadenw kana se ka kalan ɲɛ sɔrɔ quoi mais Kidali ka denw y'o de dɔn sema ninnu terroriste sɛbɛ mouvement armé ye min tiɲɛ Kidali kun a tɛ se ka lakali quoi u ye wari min don marifa la a bɛ se ka dingɛ sen a bɛ se ka kɔlɔn sen a bɛ se ka so dilan mais u ye ko sugu bɛɛ kɛ hali n'i nana ni projet k'i b'a kɛ Kidali u bɛna ka n'i ka projet tiɲɛ ka mobiliw enlever ka siraw tiɲɛ projet développement foyi kana kɛ pour que mɔgɔw bɛ se ka maintenir terrorisme kɔnɔ cogo min na u bɛ se ka maintenir insécurité kɔnɔ o de y'a kɛ nin zen n'i taara Kidali i taara sɔrɔ sisan a b'i kɔnɔ ko Kidali yɛrɛ bɛɛ ye finman de mɔgɔw mixage de bɛ yen sisan mɔgɔw ɲagaminen don ɲɔgɔn na kulonkɛ yɛlɛ ni fɛnw u kɛlen bɛ k'o centre de dayɛlɛ ka sigi ka hadamadenya kuma fɔ ka i yɛrɛ mara bɛ cogo di Kidali ka denw fana ka mara sabu bɛɛ ni bɛɛ ka se ka sigi cogo min na vivre ensemble o de formation bɛ ka kɛ mɔgɔw kun k'u lafaamuya u k'a dɔn k'a fɔ kayi ka t'u jugu ye kulo ka t'u jugu ye u k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ de ye kelen ye histoire bɛɛ bɛ ka kalan n'i taara sisan i b'o fɛnw de sɔrɔ yen o de formation bɛ ka k'u kun k'u fɛ donc fɛn bɛɛ ye dɔn dɔn de ye ka taa quoi voilà an bɛ bɔ yen wagati min na a tun bɛ ten kunun wɛrɛ tɛ mɛ mɔgɔw dɔw la bɔ olu ye témoignage kɛ ko franchement ko sisan mɔgɔ saba non a tɛ se ka lakali o n'i bɛ Kidali ɲɛ kɔnɔ i tɛ se ka seliji ta o ji ni pression bɛ bɔ ji bɛ yen courant bɛ yen Kidali ji pression bɛ se ka babini juru tigɛ tellement que ji pression b'a la c'est ji bɛ yen tubabuw ye nin dilan yɛrɛ de koyi non u ye ji bɛ yen courant bɛ e bɛ ka courant tigɛ ni jiko kuma min fɔ o tɛ yen n'i taara n'i ma sali ta k'i seliji ta u ka ɲɛ kɔnɔ k'i burubɛ dayɛlɛ a b'i kɔnɔ ko pression wɛrɛ b'a la quoi a b'i kɔnɔ ko pression wɛrɛ b'a la donc développement kuma ye nkalon de ye quoi ni tubabu mago b'i la mago bɛ fɛn min na a b'o dilan n'a bɛ fɛ k'i détruire sira min fɛ a b'i détruire o sira fɛ enseignant dɔw tun bɛ Kidali vacataire ni fɛn conventionnel don mais u tun kan ka taa kalan kɛ wari min na u bɛ taa ka t'u yɛrɛ recruter MINUSMA na u bɛ wari min ta classe kɔnɔ u b'o triple d'u ma k'u lasigi ten kalan kana se ka kɛ u tɛ kalan kɛ ça fait u kan ka taa u n'a sɔrɔ ils sont payés à 40 000 u bɛ se k'u bila dɔrɔn k'u ka dingɛni dɔ ka k'u ka minɛn dɔ ta ka bila yan baara yɛrɛ tɛ yen yɛrɛ k'a fɔ ko k'u bɛ 200 000 francs d'u ma bon bɛ 40 000 francs ta ni k'i bɛ 200 000 francs d'a ma a t'a sigi k'o baara kɛ mais c'est une manière d'empêcher les enseignants de ne pas aller à l'école pour que denmisɛnninw kana se ka kalan sɔrɔ fɛn sugu bɛɛ kɛra pour que la population est terrorisée quoi parce que ni mɔgɔ ma kalan n'a ma taa école la a tɛ se baara la a tɛ se foyi la i bɛ se k'a don i ɲɛna da fɛ mais Gamu nana ni système min ye sisan o bɛɛ banna baara bolola baara kalanyɔrɔw de bɛ yen sisan mɔgɔw bɛ ka vaguer ko activité la Mali drapeau yɛrɛ k'a kala k'a feere ma Kidali 600 kɛmɛ kɛ mɔgɔw ka drapeau san u b'u sigi dɔrɔn k'a kala taariw b'a kala k'a d'i ma 600 550 vraiment ça va aujourd'hui ayiwa Bubu an y'a ye k'a fɔ waati min na Kidali reconquête bɛ kɛ an ye gɛlɛyabaw sɔrɔ dɔw y'a jira k'a fɔ ko force onusienne de kan ka to yan mais an ka jamana faamaw y'a dɔn k'a fɔ tant que olu bɛ yan a ko tɛ fɛn résolution taara kule cayara mais reconquête senfɛ mɔgɔw y'u a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛyaw ye i bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ o la ko mɔgɔw ko gɛlɛya ye jumɛn ye gɛlɛya ye min ye ko ni force onusienne tora yan k'an ka kɛlɛ ti ban dɔw fana y'a jira k'a fɔ ko tant que olu bɛ yan nɔgɔya de bɛ kɛ mais an ka jamana faamaw u ko franchement k'u b'a ɲini ka nin mandat min bɛ na ban 2013 2023 la k'u ka bɔ a koso ni kasaw ta résolution taara reconquête bɛ kɛ waati min na i da donna la mais gɛlɛyaw donna yɔrɔ bɛɛ la i n'a fɔ bɛɛ tan i bɛ se ka ɲɛfɔli k'o la parce que an ye perte caman kɛ o senfɛ bateau de Tombouctou a attaquera o situation bɛ cogo di a bɛɛ ye kelen ye o appui fɛn fɛn tun bɛ yen mouvement armé la force onusienne de tun kɛlen bɛ k'o appui parce que mɔgɔw ma ɲinɛ min kɔ ni force onusienne ni Mali yɛrɛ tun y'a laɲini MINUSMA tun bɛ se ka kɛ ressuscité ni Mali yɛrɛ tun y'a laɲini en ce moment le Mali allait proposer un format c'est que olu de MINUSMA tun ka kɛ fɛn MINUSMA tun kɛ mission ye MINUSMA tun ka kɛ programme d'appui pour multidimensionnel pour la stabilité au Mali je sais pas o différence jumɛn de b'a ni différence mission ni programme différence ye jumɛn a tɛ kɛ MINUSMA ye mission ye san o san a bɛ évaluer parce que mission na a bɛ fɔ de ko ka Mali paix et pour la stabilité au Mali donc en tant que on est à la recherche de paix an tɛ lafiya o parce que an bɛ ka paix de ɲini donc o kɔrɔ on n'a pas besoin d'une mission paix bɛ kɛ ni guerre de bon mission dun o ni ka mission ye ka empêcher an kana guerre kɛ
ka zone de tampon aussi ka mouvement armé be tout non là autorité intermédiaire be maintenant on be to aw non là on doit commencer à jouer en camp parce que au sien fait mouvement armé on était ressources be composé donc chaque fois terroristes be fanga soro mouvement armé be fanga soro parce que on y rebe kana le kana mouvement armé mun deme on y a les preuves que on des terroristes fait mais on y maçon au baraque mais on y kale na kuye paix fait de dora foyer c'est juste une force d'interposition entre les deux parties entre les belligérants donc c'est une mission qui ne va jamais finir parce que avec la mission de kana ni basigi bon ana est sambo kan ka ni basigi de basigi tena ministre mo ge programme di na ko ngara programme o kora yedi 6 mois kono me kidal basigi 2 mois kono me nani agalo basigi 3 mois kono ber basigi me nani basigi ber o ye programme de quoi ça veut il va follow ber là ou va follow kidal là donc tu as 6 mois pour stabiliser kidal c'est un programme au sien fait il be jidi il be courant di au fait il be 2 mois que guerre là peut-être et le sous ministre boulot ministre avait 126 000 éléments au de combien environ 5 000 choses là et plus de combien plus de 200 avions ça fait des dizaines d'avions comme la là donc nous on ressources ber contre qui berma il commence à terrorisme ber pour neutraliser nous le neutraliser il veut dire ber ka courant de ber ka ber basi mais ministre da jidi ka to moto kele là a ta fouragisi donc mo mini shooter et ka da jidi mo ma marfa gachi donc là on a programmé en ce moment à meilleur ta ko évaluer ko soumaya première année là en ce moment na mission renouvelée tout habité chez Eurofran finalement donc en ce moment mission on a programmé mais attends une mission do ko paix mais pétena allez toi ka mission échec borane parce que Francis a glanga na Mali nyemo commence parce que na on a programmé ici ça armée malienne effectif d'après même l'ONU on y est mieux foyer ko armée malienne effectif ko 36 000 éléments ma ba bisabani ma ba woro on y côté mais on y reka élément be ko fali nyoo ba ma ba mo ni o fara nyoo o ye ba biduru ani ba woro o ba biduru ni ba woro ministre nga mission ko mais ministre nga et barak comme ça que mouillé ni armée malienne yoro mi mine ministre bu sécuriser parce que armée man yoro kan de conquête qui kodo na tara terrorisme be senkana ita so kuma la dugu mo ore terrorisme ita so sita terrorisme be kuma konna la bon atange mo gotenga de do sécuriser akena fo ni yoro from flamme de la betla kana dala tunu ka no donc armée n'a pas assez d'effectifs ka yoro libérer ka yoro sécuriser donc ministre la mission comme ça que mi on laisse l'armée malienne sur la ligne de front armée malienne maintenant lance des conquêtes avec des conquêtes que na yoro mi mine ministre bu sécuriser ça devient un programme 2 ans mais là ni armée yoro mine ministre be toyi comme avec la mission c'est une mission multidimensionnelle avec un programme multidimensionnel donc il y a maintenant programme humanitaire comme ça programme d'appui comme ça même programme de financement de projet comme ça autant on passe bien l'armée continue pour d'autres localités ah bobo mais ni kumpambe mo chamana parce que mo ko unana baramina ko mission ko minye ko yefoli mako oluyoka ko jongna wo wele kana utado jongna mo wole koyi jongna ay barkan ali jongna ma ayi jongna ma non ayi do sa jongna ma mo shwili jongna ma mo abana kuma mo ko jongna rek sama kuma ko bon jongna ma kuma amfane de kuma parce que ali mi ola kuma raw ola kuma kan bien be kuma me jongna ni jongna ma kuma mo shi saka jongna mo wele de jongna ko c'est que Alassane Dramane Ouattara ado ka mission de kanani ado ka mission folo ye muye ka CEDEAO dugu mun be ni be fe ka do Francis Sako da fe ki itre fla sel ka da ka la France Mali be attaquer domina o don ado de wole la ka fo ado ma abo amoko be appui arena donc Francis ado CEDEAO de France wele bon Mali moko be appui arena à l'urgence mais kola benen kundo donc Francisco il y a le principe de solidarité oui mais ni bien français voulait c'est quand tu as communauté de fait mon côté de donc c'est du faut tirer français voulait directement il veut communauté ni kono et ben de français voulait au principe de solidarité la France a renvoyé le Mali comme Mali ka temer au défait et comme ado de CEDEAO présent après quoi ado ka français voulait ado koko bon maintenant ado de électrique donc on a électrique minga après électrique qu'on en a main c'est mal formulé donc ado électrique kata français reka akinandi et français na mi électrique français ko boka électrique c'est beta donc il y a ce électrique non pour la puissance de feu opération Cobra la puissance de feu mo kata électrique sera irawo bon puissance de feu jongna moko be appui aérien de là ça veut armée ka troupe be avancer on a besoin d'arrêt aérien parce que en moko be avion de là ou be romina ka se ku gosi
pour que base détruit pour que l'armée avance. Il n'a pas mis 100. Donc il faut aller avoir des moyens à rien. Donc il faut aider. Mais on est pour la puissance de feu. Donc il peut avoir une puissance de feu à l'heure et à terre. Ah ben, donc lettres famille en de la main comme français des lettres. Donc on a des lettres où il y a des lettres qui ont corrigé une demande. A des lettres qui ont dit français. On a un gros. Sanglin Kaloro, opération cervelle. Bas juridique faut étaler. Donc lettres ne sera pas là. Lettres faut immensément pour franc. On dit qu'on a besoin de l'appui arrière. On nous contre la défense en français. Donc le Mali n'avait pas besoin de passer par la CEDEAO pour demander parce qu'il y a déjà un accord militaire entre le Mali et la France. Au accord de défense IP. Donc nos pays, le Mali ne ferait que uniquement d'exprimer son besoin militaire. Moi, je vais drone là. Renseignement, appui aérien, tout. Mais le Mali a renvoyé CEDEAO de donc CEDEAO est ACB. Donc opération cervelle n'a trop fait en bas juridique là. Donc comment ça ne tient pas. Ça ne tient pas. Mon France Willy. France est derrière Willy. Aïe, on a lettre coupée. Mais mon ande comment c'est que pourquoi la Cour suprême n'ouvre pas une enquête sur ça? Car il y a France Willy. France est un janfao. France est reçu de méo. Dori a Willy. Donc on a une allié John a Willy. Ou comment est-ce que John a Willy? Non. Lettre à propos français na France ko ayete mais c'est là fait. C'est là ko donc ko lettre mun taraka ko na main. Ango bo c'est là ka sebe. Donc c'est Ado qui a appelé à tant président de la président en exercice à l'époque, allait de couiller président. C'est là où là, allait de Awili. Ama Awili. Ama France Wili bien ma Wili. Voilà. Pour situation sécuritaire centre là, on y a eu quatre fois armée bombardement qui est tant que oui, terroristes chama de neutraliser. Quand moto chama et puis en même temps zone mumbi nous est attaqué. Donc au Tara, il y a un terroriste neutralisé, qu'ils ont fait une frappe avec précision. Et cette fois-ci aussi, il y aura une sur haute surveillance. La non, je ne commande pas le communiqué de la DIRPA. Okay. Mais je vais parler directement le nouveau format de la reconquête des zones occupées par les terroristes du centre. Terroristes nous plaît. Des machines terminées, opération lancée là. Donc on m'oublie, donc on soit sur Bakelin, donc on Bafla, donc on Badou, peu importe le nombre. Mais il y a eu encore des dizaines de sections qui sont parties. Il y a eu encore 3 régiments et plusieurs bataillons. Mais les régiments Tara, bataillon de régiment de quoi. Opération de lancer là. Mais terroristes m'ont mis une famille. Au lieu que les mecs à zone minée, ou un boulot, qu'on a mis un bonnet yéni. Parce que Nibora Sofara, et bien Nia. Et fait un somadougou. Donc, Sofara ni somadougou tchè. Il dit ça, Sofara ni somadougou tchè. Dialobé, ou yo kouloudé, terroristes ou sans fait. Donc, quelqu'un qui a bombe fait un dirouma, ou quelqu'un qui a bombe les dos au sera bête. Avec un mini. Donc, il veut voir Sofara dans le somadougou à peu près à 10 km sur le maïba, il veut de champ de mine de kono. Il veut de champ de mine de kono. Il y a un peu mine de kata. Donc, on peut s'en armer dans nos faits. On peut bolo ça, on peut courir sans faire. En ce moment, on va tirer effet de bonia parce qu'on peut courir sans faire. Arme lourd boulot, on peut tirer à Djigin, on peut tirer à il est tout seul. Arme Mokeo. Arme Tarani, Sofara, Nia, Kaboni Nene, Kana, Djigin Kamoun, Confesseur à Djigin Bayangara. Donc, on a contre-pied là. On a compris comment quand l'armée est venue maintenant par l'axe de Kofé, officier PFN, force sociale Moko Tarani Yeni. Donc, on a allé nier ça, on a bécoué le Kofé là, il y a des donc, armée Bolo, le Kofé. Armée Bolo, le Kofé, le Djigin San, le Tradji, ou t'as oublié Djigin San, tu as mis d'aller de la ça. Ça veut dire piège tendu. C'est pour ça à Chouchara, faut qu'on Chouchara. Parce que on est gagné. Quand l'armée bolée quand bonne et confesseur est ça. Donc on gagné. On bola ka jigu ka mindali kana soma du konna la de. Ou est min dans armée on le kana bolka jigu ka do min konna la. Donc soit bi jo armée bi fra ou bien bi jigu donc min sotara mu yere chama. Autant fene kono il y a un contingent au bord du Burkina kanani et comment dire la Wangoro maintenant kanani et Fangaso Fanfalani. Donc au Burkina fene force spéciale ni il va faut ASC force spéciale fene jigina no oui. Donc on a ceinture blanc ou dans la c'est Kulamuno ashuma bo fuife. C'est wo kele kalani. Kele kalani. Eh Sofara kamono. Asimi fora jongo asimi fora Abbas de ko colonel Abbas et général Abbas. Marani famia. Donc Abbas de Mouti, il connaît la zone.
C'est un grand gouverneur. Quand tu prends aussi le gouverneur de Bayangara, lui ici, c'est un vrai quoi. Officier du gouvernement, il va recours, quel est un schéma quoi. Et tu as un sengene. À quoi banizé? Min joro bene lebo da. Munu yɛrɛ min jɔrɔ bɛ ne la ne bɛ fɛ bɛɛ maliyɛn bɛɛ ka fara minnu bɛ ka na fɔ tugu ka mɔgɔ k'u binna n ka mɔgɔ kan. O de jɔrɔ b'i la. O de jɔrɔ bɛ ne la. Parce que ni kɛlɛ in ka gɛlɛn aw tɛ kɛlɛ in dɔn mɔgɔ dɔw de fɛnɛ bɛ yen parce que mɔgɔ minnu ye accord signé olu bolila ka dugu bila olu tɛ se ka segin ka na dugu in kɔnɔ olu tɛ fɛ kɛlɛ in yɛrɛ ka ban donc olu de bɛ ka arrivé olu de ka bilen ka taa tubabuw nɔfɛ ka fɔ ko armée bɛ ka civiliw faga kɛlɛ ka yɔrɔ in kɛlɛ o man dugu koyi ɲɔgɔn jalaki a ye n ka mɔgɔ faga n ka mɔgɔ sara kɛnɛ ta kɛlɛ kɔlɔlɔ de ka bon ni kɛlɛ yɛrɛ ye o de y'a to ne bɛ fɛ bɛɛ k'i da bɔ nin kɛlɛ la ka i ta kɛ ɲuman fɔli ale ni fɛn min an balimaw yɛrɛ bɛ se ka dɛmɛ cogo jumɛn mais n'i ko k'i b'a ɲɛdɔn i t'a ɲɛdɔn mɔgɔ min sigilen bɛ yɔrɔ min na o bɛ min ɲɛdɔn ko la e t'a ɲɛdɔn donc ne bɛ vidéoman ni activiste caman na u ni mɔgɔw bɛ ka bila ɲɔgɔn na non u yɛrɛ de savez kɛlɛ in concept ka gɛlɛn fo k'a faga ni quand tu prends le plateau de Dogon i bɛ na sira min fɛ ka fara ka don sira min fɛ ni dɔnbaga tɛ mɔgɔ si t'a dɔn ayi mɔgɔ si t'o dɔn falaises de don c'est des falaises kuluwow ni fɛnw de don donc n'i nana n bɛ misali d'i ma n'i bɔra Somadou ka na Jalo ye den kolon zone montagneuse de don k'u fila ɲɛsin ɲɔgɔn ma donc terroristes bɛ kelen bɛ ka base fila de da a yɔrɔ la mais armée y'a gosi i miiri avion min taara gosili kɛ avion mini avion nin de don a donna ka kuru pɛrɛn fo k'a jigin non a tɛ se ka e ma armée k'i ma Diriba b'a fɔ ko des tirs avec des précisions avec des hautes précisions e ma Diriba b'o fɔ a bombe fɛn fɛn taara a bɛɛ y'a ka civiliw ta i b'a fɔ fɛn wɛrɛ u y'o fɔ dɛ non a sɛbɛn ko cɛ aw ma foyi faamuya e cɛ o bunte koyi aw ma foyi ye kɛlɛ in na fɔlɔ walayi kɛlɛ in kɔ de bɛ ka ne jɔrɔ parce que mɔgɔw de b'u bolo minnu placé len don yɔrɔ la minnu bɛna fɔ u binna an kan u ye n ka mɔgɔ faga u y'a kɛ tan parce que o fana ye kɛlɛ wɛrɛ de ye o kɛlɛ de ye kɛlɛ wɛrɛ ye donc bi bi in na bɛɛ k'i ɲɛsin centre problème ma bɛɛ kɛ i cɛsiri dɔgɔnɔ ko tɛ donso ko tɛ fila ko tɛ ninnu ti mɔgɔ si to yen siya ko t'a la walahi siya ko t'a la quoi mɔgɔ mɔgɔ b'i sigi dɛ fila dɛ dɔgɔnɔ dɛ walahi cɛ c'est pas vrai i da ɲuman don ko in na dɔrɔn i ka vraiment jamana ɲɛmɔgɔw encourager dɔrɔn an ka ɲɛsin ko in ma a ka nɔgɔya voilà Bubu an y'a mɛn k'a fɔ ko Nigéria délégation dɔ nana ko ambassadrice min bɛ yan o de yɛrɛ de tun b'o ɲɛma a ye lasi kɛ ko don nataw la u ni Ablaye Diop kelen ka ɲɔgɔn ye ko don nataw la k'u ka ministre des affaires étrangères bɛ na k'a ni Ablaye Diop bɛ kuma u ka chef d'état-major général o fana bɛ na o n'an ka chef d'état-major général bɛ kuma ayiwa i bɛ mun faamuya na parce que n'a fɔra ko ministre des affaires étrangères filaw bɛ kuma a bɛ comme u bɛ na jɛɲɔgɔn ani bɛn hali n'a sɔrɔ furugufurugu ma bonya kosɛbɛ. Bɛɛ bɛ ka nalen o Mali CEDEAO AES kan ka bɔ CEDEAO la le 25 février le 25 janvier donc les partenaires bilatéraux bɛɛ de kan ka signer avec l'AES ninnu CEDEAO bɛ tila ka bɔ AES nɔfɛ yan a bɛ k'aw ɲɛna o minnu tun bɛ da janya la des politiciens vurés u tɛ fɛn dɔn u tɛ fɛn faamuya Sénégal ma bɔ yan o don wa Sénégal représentant ma bɔ yan Nigéria mana bi yan bon i b'a bila i kunna semaine wɛrɛ dɔ wɛrɛ fana bɛ na a kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye n'an kɛra bɔ fɛn CEDEAO la comment garder la relation entre les deux pays cɛ fɛn caman de bɛ ko in kɔnɔ Nigéria b'a dɔn ko Mali Sahel de b'ale arranger non seulement pour la sécurité Boko Haram kɛlɛ la Mali de bɛ se ka Boko Haram kɛlɛ k'a ban nɔgɔya la a b'a dɔn Kidali parce que Boko Haram ka base arrière tun ye Kidali kelen filanan ye mun ye pipeline min bɛ yen Nigéria ka gazi a bɛ ka bɔ ka gazi feere gazi tɛ ka san yɛrɛ a bɛ ka gazi di Dasu ma mais pipeline min bɛ ka bɔ Niger ka tɛmɛ ni Mali nord ye ka tɛmɛ ka taa n'a bɛ taa bɔ maintenant ka taa bɔ ni Algérie ye Nigéria bɛ fɛ ka don pipeline projet de la o projet olu ye good ye a bɛ fɛ ka don o projet de la Nigéria n'o tɛ bɔcogo tɛ Nigéria gazi sancogo t'a la ni si c'est pas par le nord du Mali ka tɛmɛ Niger ye o y'a dama débat ye quoi gazodig min bɛ yen a wari min donna a la a tɛ se ka lakali e bi bi in na n'i ka gazi n'a ma tɛmɛ n'o wɔɔrɔ ye o gazodig nin o baara min bɛ ka kɛ ka tɛmɛ n'o ye n'a ma tɛmɛ n'o ye tɛmɛcogo t'a la Nigéria b'a dɔn k'a fɔ ale ka wariba de perdre ta fu bateau mana gazi ta nafa b'o la gazi ka bɔ ciw fɛ wari ye kun ni kun di donc coopération bilatérale baden de bɛ yen yanni an ka bɔ CEDEAO la ni engagement ninnu bɛɛ bɛ yen parce que bi bi in na n'i mana partenariat ɲini AES fɛ cɛ i ta y'a ɲagama ye i tora la o a tiɲɛ tɛ nin yan dɔw kuma fɔ nin dugu kelen de ma fɔ k'u b'an kɛlɛ ko n'an bɔra CEDEAO la nin dugu kelen de ma
i sigi k'a fɔ ko ka armée engagé ko ka an kɛlɛ nin dugu kelen de y'a fɔ mais bi a bɛ cogo di nin dugu kelen de bɛ ka na alliance donc farafin an ka kan yɛrɛ sa an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka tubabu ninnu to yen an ni tubabu bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ an yɛrɛ la c'est Assimi ninnu ye sira min ta a bɛ laban nin de ma i ka Assimi ninnu dɛmɛ o i kan'u dɛmɛ o mais a bɛ laban nin sira in de ma